Sigiyɔrɔw aw ka baarakɛyɔrɔw aw bɛ jamana minnu kɔnɔ aw bɛ kin minnu kɔnɔ aw bɛ quartier minnu kɔnɔ aw bɛ dugu minnu kɔnɔna na Jani.ml FM ale sugandili la i kɛra sɛnɛkɛla ye o i kɛra baganmagɛnna ye o i kɛra jɛgɛmɔnna ye o maa o maa i bɛ baara o baara la i ni anw don wa anw ni i don kibaruya a dekun ye aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na k'aw to fan bɛɛ lajɛlen fɛ bi ye araba ye tubabu olu ka utu kalo o tile 14 ye bi ye ayiwa maa dɔ kɔni nana ka bɔ faliya dɛ nka a tigɛlankolon don dɛ k'a taara tiga foro lajɛ tiga ma sɔrɔ a yɛrɛ kɔni segira ka na a ne ka sɔ foro man jan ɲɔgɔn na ne kɔni ta ne kun ŋaniya ne tun bɛ fɛ ka ɲuman de kɛ nka ji de taara ne ta ye nka ale ta in sa an t'a dɔn aya amara i taara i nana an b'a fɔ n k'i bisimila i n'an bɛ ku baara a taa cogo yɛrɛ ye o ye ni dɔ ye dɔ kɛ dɔ bɛ dɔ kɛ dɔ bɛ taa dɔ wɛrɛ ɲɛnabɔ ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka da an ma maa minnu fana bɛ k'an dɛmɛ an ka panoko la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'u fo franchement mɔgɔ bɛ k'u ŋaniya ɲuman yira an na minnu bɛ wuli ka na n'a ye don minnu bɛ k'a ci o an b'a bɛɛ lajɛlen fo tiɲɛ yɛrɛ la dan fosi t'aw la wallahi aw ni ce halisa aw ka kanu na aw ni ce aw ka dɛmɛ na aw ni ce anw dɛmɛni na yaasa an ka se ka baara in tɔ bɛɛ lajɛlen sinsin ka jɛmukan kuraw k'olu na ka fɛn kuraw k'olu sigi sen kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min na n'Ala sɔnna ma an bɛ ka taa sira min fɛ pano ala y'a nɔgɔya ala k'a tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya wulada in na Sadio Kamara ale bɛ Irisilakaw fɛ yen Irisiw fɛ yen san kɔnɔ olu bɛ ɲɔgɔn ye kɛ ka sɔrɔsi minɛnw olu baro kɛnɛ k'o sigi fɛrɛkɛnɛ min don Irisi ni jamana o jamana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'olu bɛ maramafɛn saw fɛ walima u ni minnu bɛ kɛlɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ni minnu kuntilenna ye kelen ye olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Irisilakaw fɛ yen an ye minɛn minnu d'aw ma a kɛra cogo di a taara cogo di a baaraw sera ka kɛ cogo di aw ka tile aw ka funteni aw ka nɛnɛ aw ka samiya aw ka tilema a ye mun kɛ a sera ka mun kɛ mun de ma ɲɛ aw bolo n'an bɛna kura feere an k'a lajɛ k'o falen don a ko la Sadio bɛ kɛnɛ kan yen Niger wolomasiri tabaw olu fana bɛ kɛnɛ kan yen i b'a dɔn k'a fɔ ko AES a président bɛ anw de bolo Sadio Mali tɔgɔ ani AES tɔgɔ ale bɛ o la wa yen fana ale ni Niger ɲɛmaw olu de bɛna jɛ ka kuma kelen fɔ AES jamanaw olu tɔgɔ la Amara an ma taa an bolo jan an t'an bɛ sanni kɛ de foyi t'i sɔrɔ fu tiɲɛ na diɲɛ kɔnɔ bi foyi t'i sɔrɔ fu donc Sadio ale bɛ o kɛnɛ kan bingali 2 o kɛra ka ɲɛsin dɔjɔla dɔw ma minnu bɔra Burem k'u b'u u kunda Tɔnbɔkutu kan i b'a dɔn k'a fɔ ko sira ninnu bɛɛ lajɛlen donnen don ɲɔgɔn na kɔrɔnfɛ fan fɛ n'i yɛrɛ Tumutu yɛrɛ ta k'a lajɛ ale yɛrɛ bɔra Gawo Galakakolo la i n'a fɔ Kidali fana bɔra Gawo Galakakolo la cogo min Menaka fana bɔra Gawo Galakakolo la k'olu bɛɛ kɛ région ye Gawo kun ka bon dɛ ayiwa o Gawo kelen o ni Burem ni ɲɔgɔn cɛ bin kɛra siɲɛ 2 sa kɛ maaw ka maa minnu n'u olu bɔra dɔgɔ la duguden minnu bɔra ko in kalama a mara ko jɛkulu marafatigi lakodɔnbaliw ye busan kɛ ka ninnu baadɛmɛ dasi dɛ k'u y'u dasi dɛ u y'u dasi yɛrɛ de ko ala de faral'u kan dɔw de bolila joona ka taa yɛlɛ fo
yiri dɔ fo kunjɛ ma k'u ka telefɔni bɔ ka surasiw wele o fɔra yɔrɔ min surasiw ni fiɲɛ nana olu ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lamunumunu u ni gaca maaw u y'a yira Zetia Askia surasiw ka gurupu don u y'a yira sa ko yen ma nɔgɔya dɛ dɔw sera ka dɛrɛ nka dɔw sɔmi janyana olu ye duuru don fiɲɛ na ko armée kɔni ye wulikajɔba kɛ dugudenw yɛrɛ nisɔndiyara nin ko in na n'o tɛ u tun b'u fa o ni jugu kɛlen kɔni ka marifa to yen kɔni ka karabasi bɔ i kama kɔni o t'i ni to dɛ Gawukaw yɛrɛ ni Minakakaw ni Ansongokaw ni Burɛmukaw ko olu yɛrɛ b'a ɲini sa surasiw fɛ dɛ ka to ka don olu kun ɲɔn tɛ olu sɛgɛnna dɛ olu ka dɔgɔjɔ siraw bɛɛ lajɛlen de kɛlen don tan cogo la armée fana b'a ka baara la Jemakaw fɛ yen olu ka kalanso n'o y'u ka premier cycle école A bandi dɔw taara bin yen kan nin kalo in tile 7 na tile 8 ka taa se tile 7 ma tile 6 ni tile 7 ma u ka écoleso yɛrɛ direction ninnu bɛ dugu in dɔn u y'u ɲɛsin yen de ka taa yen sa kalan papier sɛbɛn minnu bɛ yen denmisɛnninw bɛ kalan kɛ ni tablette minnu ye a chargeur subahana machine fɛnw u ka ordinateur téléphone AGFO kɛlen don ka fɛn min d'u ma n'u b'o sigi ka se ka subahana machine baara kɛ on s'en prie u b'a dɔn k'a bɛ yen k'u y'a bɛɛ salo ka taa n'a ye koyi wa hali tablette min bɛ yen ni denmisɛnninw bɛ kalanniw ni fɛnw kɛ ka se ka jate ni fɛnw kɛ u y'a bɛɛ salo ka bɔ directeur ka bureau kɔnɔ k'o dakari mathématique ni fɛn sa ko u ma se k'o de dayɛlɛ o ɲɛgɛn n'o ɲiginɲaga cayara u y'o kɛ ka koko bɔ yen ka taa k'o to yen dictée sa ale ni orthographe n'a tɔ ninnu o kɔni taara n'olu ye n y'a f'i ye n ko ɲɛ b'a la an laban min yɛlɛma maci la o ko sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na yaasa maa minnu ye nin waleya in kɛ u bɛ se ka dɔn cogo min sabula duguladenw ka fɔ la dɛ dugudenw ka fɔ la maa si tɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko nin minɛn ninnu bɛ nin yɔrɔ in na ka wuli ka na ka nin ɲɛsin o ma ka tila ka nin waleya in kɛ i ma mugu ci i ma fosi kɛ ko k'u ɲini e kun di yan kunu dɔngɔdɔdugu la ko ɲugu dɔ b'olu fɛ yen k'a ye tiɲɛni kɛ u ye ɲugu in tobi de a bɛ tobi de ka dun nka ja kɔlɔlɔ ntan tɛ Korokaw fɛ yen a kɔni ye maa 6 fa sisan ko dugu kɔnɔna na a kuma cayalen an yɛrɛ kun ye musow fɛn k'an b'u la kuma ko k'a ko bɛ cogo min k'an k'a to tan ni kibaruya dir'i ma ni hakilisigiw nana sabula a kɛlen don ka dugu ɲaamin kosɛbɛ ni hakilisigi nana u na ɲɛfɔ an ye CPI ale kun ko ni utukalo in tile 28 k'a b'a ta n'a bila fɔ Al-Hassan Abdul Aziz ale min ye tiɲɛniba kɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen n'a ka kiiri yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun kan ka ɲɛnabɔ ni utukalo in tile 28 k'a bilara septembre kalo tile 18 na o sɔrɔla min fɛ sa a ka sɔrɔ donbagaw olu ye weleli kɛ k'u b'a fɛ ka ɲangini min ta ka ɲɛsin kamalen ma k'olu ma jɛn ni a ye a dunko nɔ minɛna ka ban juin kalo tile 26 CPI fɛ k'a yira k'a fɔ k'a ye waleya minnu kɛ k'olu tɛ bɛn Mali kɔrɔnfɛ yanfan na a ye damatɛmɛ wale kɛ min ye maaninfinw bɔnɛniw ni na k'u lajaba k'u danbe bɔ u la k'a ye o kɛ nka sa ko an n'an sigi ka septembre kalo ale tile 18 kɔnɔ DGCC ni jagokɛlaw olu ka sɛbɛnw n'u ka bugunatigɛw bɛɛ lajɛlen bɛ taara ale sɔrɔ ale ka yɔrɔ la olu y'u ka dayɛlɛ minisiri ye ko digitalisation ko kuma min bɛ sen na k'olu bɛ ka baara kɛ u y'a yira sa k'a fɔ u ka directeur n'o ye Gédon ye k'olu kɔni ye baara belebeleba 7 min bɛ k'u fɛ 3 u y'o latɛmɛ ka ban ko ja DGCC yɛrɛ kun sigilen don ka nin ko in kɔnɔ koyi ja garisigɛ dɔw bɛ olu la ni digitalisation in kɛra o bɛ minɛ douane na ka d'olu ma o y'olu ka niyɔrɔ olu kun b'o kɛlɛ la a mɛnna ko Ala ka nin kɛ sababu ɲuman ye DGCC a ka baara olu ka se ka k'a bolo ka se ka ɲɛ cogo min na ka kalan kɛ tunkarafɛ taga ale kɔlɔlɔ la ani a kɛcogo la kunnafonidilaw bɛ se ka fa siri cogo min na ka ɲɛ diɲɛ seleke naani tɔ min bɛ yen n'o bɛ tunkarankew ka ko kunna n'o ye OIM ye ale ni faraɲɔgɔnkan jɛkulu ka taa fara min ye maison de la presse kan
olu ye kalan sigi senga kunnafonidila maa mugan olu bɛ k'o kalan kɛ yaasa min ye tunkarafɛ ta a ko kumaw fɔ cogo a kɛ cogo maaw kan ka mun don a la u man ka min don a la o bɛ se ka ɲɛfɔ u ɲɛna cogo min dɔgɔkun kelen kalan in a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ maison de la presse ale kɔnɔna na Burkina Faso kaw fɛ yen olu ka ministre min bɛ yen n'o bɛ kɛnɛya ko kunna n'o Robert Jean Claude Lucien Gorgougu ye ale y'a yira nin kalo in tile 12 k'olu tun ye a yira k'a fɔ ko muso muso n'o lajɔlen don minnu bɛ fɛ ka bange kɛ ko olu kɔni u b'o olu ta sa kabini den san 5 san fu ka taa sa san 5 ma k'olu b'o o baaraw kɛ k'o fana faralen o fana tɛmɛnen kɔfɛ maa o maa ni ye accident jugu kɛ accident jugu min ni a bɛ to ka wuli fɛ kuma caman ko Burkinakaw fɛ yen ko ni Ala sɔnna a ma 2025 k'o furakɛli bɛ kɛ fu ye Burkina olu tun ye magistrat 4 bila ka taa front na n'o ye marifaciyɔrɔ ye sɔrɔdasiw kɛrɛfɛ procureur 2 bɛ a la bi magistraw ye sɛbɛn bɔ Burkinakaw fɛ yen ko waleya in k'a ye sariya sɔsɔ a tɛ bɛn wa olu ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini u y'u ka bataki kɛ k'a yira k'a fɔ ko maa minnu ye nin kɛ nin ye k'u ye bingali kɛ u ye damatɛmɛwale kɛ ko sabula fɛɛrɛ ni dabali sigilen don jamanakuntigi yɛrɛ min ye magistraw ka ɲɛmaaba ye conseil bɛ yen taasiraw bɛ yen u tun mana olu ɲininka o kɛcogo kun ka ɲi u ka ninnu maa ninnu cɛ tan ka taa ni u ye ko ɲangini bere b'olu bolo k'o ka jugu ni fɔrɔn ye ninnu kɔni dara ka ban dɛ ci kɛ ni ka kuma tɛ n'i kumana i bɛ taa fɔrɔn na n'i kumana i bɛ bila kaso la ci kɛ ni m'o de fɔ Sénégal olu ka ministres premier ministre sɔrɔ fɛn fɛn b'u bolo u y'a bɛɛ da fɔ n ye nin mɔbili in san nin ye n yɛrɛ ta ye nin bɛ singa la n bɛ nin baara in na nin ye n ta ye nin tɛ n ta ye n ka sanu filɛ n ka wari filɛ nin ye n ka juru ni n ka marijanɛ filɛ ko wɔlɔfɔ olu ka jɛkulu min bɛ yen n'o sigilen don ko kama sa an yɛrɛ n'o cɛ ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ Office national de lutte contre la fraude et la corruption OFNAF olu ko k'u ye Sénégal gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ dɔn fɛn o fɛn b'u bolo yan'u ka baara ta u y'a bɛɛ dantigɛ u ye ko wa ko kimɛli de bɛna kɛ Amara nin cɛ in y'anw kalan enquête la ni disi sɔrɔtɔ nin bolo a ka gɛlɛn dɛ ne yɛrɛ y'a ɲininka n ko monsieur Dieng n ko vous vendez les restes de nos notes Traoré, tu sais très bien qu'ici, quand même, il faut travailler. Depuis que tu es venu, tu ne fais que manger. Tiens, investigation, c'est méthodologie, il n'y a pas de boulot. Allez, vous zoomez, vous avez fait que vous zoomez. N'allez y n'a-t-on de travail, vous avez un boulot. Au-delà, on a un réseau de journalistes d'investigation d'Afrique de l'Ouest, concours là. Ni qui avait correction à. An bɛɛ bi jɔrɔ dɛ moyenne sɔrɔtɔ nka an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn sabula a bɛ baara min na an bɛ min fɔ kuma o kuma min bɛ se min na o ka bila o la wa nin y'olu ka sɔrɔ dɔɔnin n'an bɔra yen an bɛ to hali o Sénégal kelen na hali bi u ka wasaden min bɛ yen n'o ye Guy Marius Sagna ye a y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO ka lajɛw senfɛ k'a fɔ CEDEAO ka lajɛ min tun bɛ kɔnɔwarikaw fɛ yen n'u y'u ka sɔrɔ o bɛ baara min bɛ kɛ u ka sɔrɔ ko hukumu kɔnɔna na k'u y'o baaraw kɛ Abidjankaw fɛ yen lajɛ in senfɛ sa min ye Guy Marius Sagna ye a ko ko olu minnu ye CEDEAO wasadenw ye k'u bɛ ka baara min kɛ ko baara jɛlen tɛ ko musaka minnu dir'u ma san kɔnɔ a donna da min fɛ a bɔra da min fɛ k'u ma a sɛbɛn kɛ ko yalama ko maa bɛ se k'a fɔ ko wari ka ta ka d'i ma wari donna sira min fɛ wari bɛ ka kɛ ka baara min kɛ k'i t'o fɔ wa k'o ye majɛ ye ko u k'o sɛbɛn k'a yira k'a dɔn k'a fɔ ko n'u bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ko jɛlenya ni tilennenya ko nin y'a kalo 4 ye olu minnu yɛrɛ ye députéw ye u sigira u bɛ ka musaka min dun a musaka donna da min fɛ a kɛra cogo min a dira cogo min ko papier kelen o t'a la CEDEAO tɔgɔ la k'o ye majɛ ye majɛ min n'u kan ka o falen k'o yɛlɛma k'o dɔn Nigeria Amara an ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ an b'an yɛrɛ terikɛ fo Tunde Baba Tunde ale fana ye journaliste d'investigation ye a bɛ Nigeria a ko k'an ɲɛ bɛ mankan min na Nigeria k'a nana cogo di ko Nigeria Ali Dangote de bɛ yen Ali Dangote
ale be pétrole de ta Nigeria ka yelema ka ba yelema yasa songo ka se ka dogoya ko Nigeria jamana ɲɛmaw ule nana ale ye ka wuli a nɔfɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ a ye sɛbɛnw bɔ k'olu yira safurulayi fɔlɔ ko a ka société k'u y'a yira k'a fɔ ko société sigicogo man ɲi k'a sigira yuruguyurugu ni namara kan a y'o papiyew bɔ k'olu yira ko société min dayɛlɛ don jamanakuntigi n'o ye Buhari ye o nana kɛnɛ kan ministre nana jamana wɛrɛ mɔgɔbaw nana ko société bɛ se ka kɛ cogo di ko o sigilen tɛ sen kelen kan ko nana bɔ yen u wulila a nɔfɛ a ka pétrole dingɛw degun ta ka s'a ma k'a ko n'o don ale yɛrɛ jɛra Nigeria n'a pétrole bɛɛ kɔ a bɛ taa pétrole ta Brésil ka n'a feere k'a ka tɔnɔ ɲini a la ko Dangote ni o min kɛ nin ye k'u ko k'a ka n'o fana kɛ a fana ma fila kɛ koyi mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'o bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ Nigeria mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'o ye kunnafonidilaba ye a y'u bɛɛ wele ko min kɛra la k'a ɲɛfɔ a ye mankan in kun filɛ nin ye Nigeria mankan in a kun de ye nin ye sisan o kɔfɛ u ye Dangote wele tuguni ko komi a ko bɛ tan ko an ka pétrole n'an ka a ko ale tɛ se k'o kɛ dɛ parce que ale tun bolo ale ye jamanaden ye ni ale bɛ a faso la ka baara kɛ a tɔnɔ fɔlɔ maa minnu b'a baara kɛ maa wɛrɛw tɛ o a bɛɛ ye Nizeriakaw de ale ka fɛn bɛɛ lajɛlen sigilen don ye ni jamana yɛrɛ de ɲɛ tɛ fɛ ka ale ye k'o ka gɛlɛ donc kabini ale de bɔra k'a fɔ kunnafonidilaw ye nin ko in de bɛ ka kɛ ni ne ye sɔngɔw gɛlɛya ni ne taji ni fɛn maaw ye bɔlɔ minɛ nka Tunde Baba Tunde ko siga kɛlen de don a la k'a yira k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na sɔrɔ minnu tun bɛ yen n'a tun b'o labila jamana ye a bɛ k'olu dɔgɔya ko sabula ko jamana minnu bɛ ka jamana mara u tɛ k'a don a daw fɛ u bɛ fɛn caman fɔ ale bɛ jɛ k'a t'u bolo nka baara tɛ ka n'i bɛ jamana kɔnɔ n'i bɛ ka fɛn di i b'a dɔn donc ko nin ye Nigeria ko in kun ye nka bi u ka jamanakuntigi n'o ye Tinubu ye ale ye autobisi 30 a y'olu kurunbo kari gazi min bɛ bɔ dugu ma k'u bɛna o dilanni kɛ yaasa ka se ka dɔ bɔ sɔngɔw la baara o baara bɛ yen sa n'o kan ka kɛ société baw fɛ u ka dugu kɔnɔna na olu n'u ka taji ta o fɛ ko yaasa ka se ka dɔ bɔ sɔngɔw ni fɛnw na maaw y'a yira k'a fɔ ko o kɔni k'a y'a da maga k'a ma kuma olu mago bɛ taji de la joona u mago b'u ka fɛnw de la joona wa ko don nataw la ko maa si kana bara Nigeria ɲagamine mais Amara Nigeria surasiw bɔra ka communiqué kɛ y'a mɛn u ko manifestant bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ ko mais k'u tɛ fɛ ka Russie drapeau y'u bolo i b'o kɔrɔ dɔn wa kɔrɔ ko américains tɛ fɛ hali ni Tinubu binna fanga ka taa jamana ka taa bi mɔgɔ tɛgɛ min ka surun AES la Amara ninnu ye kibaruyaw ye an yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ mun na mais an terikɛ an'an balimakɛ n'o ye Tunde Baba Tunde ale bɛ Lagos ale de fana ye an dɛmɛ yaasa an ka se ka Nigeria ko ninnu k'olu ɲɛdɔn kunnafonidila don a b'an ka réseau de journalistes d'investigation Afrique de l'Ouest ale la n'a a sigiyɔrɔ Faba o ye Wagadugu ye Sudankaw fɛ yen nin y'a san kelen kɔni ye kɛlɛ bɛ sen na kɛlɛ min bɛ sen na sa u b'a fɔ ma ko force de soutien rapide olu ni jamana sɔrɔdasiw yɛrɛ de karilen don ɲɔgɔn na Sudankaw fɛ yen ko k'a lajɛ sa ko fɔ ka bɛn bɛ se ka kɛ a ko la cogo min États-Unis ale kɔni ye fan fila bɛɛ lajɛlen wele hali n'o y'a sɔrɔ ale bolo bɛ dɔ jukɔrɔ ka se k'a yir'u la sa k'u ka nin ko in to ten olu bɛ nin bɛɛ la nka u ka pétrole bɛ ka bɔ ka taa n'a ye Zambikaw fɛ yen Zambi ko ale ni Congo n'o ye Congo démocratique ye Zaire kɔrɔ k'u ka dancɛ k'u bɛna n'a dayɛlɛ nin y'a dɔgɔkun 2 ye Zambi kun y'a datugu nka ko a ko kɛra gɛlɛyaba ye sabula o bɛ zira min feere n'o o kan ka bɔ ka taa diɲɛ fɛnw fɛ ko zira kɔni o kun jɔra pewu a si kun tɛ se ka bɔ jamana fila in bɛɛ lajɛlen ye degun sɔrɔ a kɔnɔna na o de la sa u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka communiqué kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko u ka yɔrɔ in dayɛlɛ kɛnɛya ko ta nasira la farafinna camancɛ jamanaw ko min ye gɔnbana dɔ ko wulilen don yen min ye farafinna tɔnw ye minnu bɛ kɛnɛya ko kunna olu y'a yira sa ko fɛɛrɛ ni dabalika tigɛ ko sabula ko min ye bana in ye k'a bɛ ka cari ka taa fan caman fɛ nka ko a yɛlɛma man di nka maa minnu bɛ yen n'olu ka surun ɲɔgɔn na o y'a sababu ye u y'a yira sa k'u bɛna baara suguya bɛɛ lajɛlen kɛ sa bana in a bɛ se ka kunbɛn cogo min sabula
ko ani ɲɔni de ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Grɛsikaw fɛ yen ko tasuma ye tiɲɛniba de kɛ yen hectare 10,000 tasuma ye o bɛɛ de jeni u ka dugu n'o y'u ka faaba kɛrɛfɛla ye Atɛni kɛrɛfɛla ka taa se so camanba k'olu jeni musokɔrɔba kelen ani musokɔrɔba kelen fatura la maa 71 olu kɔni tasuma ye olu jeni olu joginnen don. Belgicaw fɛ yen masakɛ ale ka yɔrɔ min bɛ yen ni olu bɛ météo ko jateminɛ u y'a yira ko Belgique k'u ka wuli k'u jɔ ko sinon ko ji bɛ taa n'u ka dugu ye u ka dugu bɛ yen bi n'o ye Liège ye Limbourg k'olu maaw kɔni k'olu ka wuli ka b'u sigiyɔrɔ yɛrɛ la pewu koyi ko n'o tɛ ko ji min jigitɔ don dɔgɔkun nata in na k'a bɛ taa ni olu ye sabula fɛɛrɛ ni dabali foyi tɛ yen ko min bɛ se ka ji in kunbɛn ko lahawta ji don. Belgique ayiwa filɛlikɛlaw bɛ tubabuw fɛ yan ko salon fɛn min tun bɛ tiɲɛni kɛ k'o ye tasuma ye ko ɲinanta ye ji ye wa k'u y'a ɲini u ka maaw fɛ tiɲɛ yɛrɛ la bagan jɛma ko k'o saraka bɔ anw bi anw ta ye jumɛn ye Amara anw ta ye jumɛn ye anw di Belgique dɛ an ka bagan jɛma ye jumɛn ye saga jakuma fana jɛlen don dɛ ba jɛmaw fana bɛ yen Amara ne hilila k'i dafili olu dun fɛ misi de bɛ yen o ala Belgique u ka filɛlikɛlaw ko ɲina kasara bɛɛ bɛ sɔrɔ ji de nɔfɛ ko salon ta kun ye tasuma ye ko wa ko fɛn jɛmanw saraka bɔli ko maaw ko k'u taala ye ayiwa Belgique fana ye Union européenne faaba ye dɛ ale ni Paris cɛ Bruxelles ni Paris cɛ o ye heure kelen train na. Japon k'olu fana sigilen jatigɛlen don dɛ k'a yirala k'a fɔ sa ko dugukolo yɛrɛ b'olu fɛ yen sini u y'u ta fɔ ala m'a ta fɔ ko dugu minnu kɔni don sa k'olu kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ko diɲɛ fan fɛ ko n'o y'a sɔrɔ maaw bɛ ka ji de kunbɛn ko Japonkaw kɔnɔna gannen don nin sen na dɛ sabula ko maa caman bɛ yen minnu kun kan ka taa dugutaw la olu y'olu bɔ a ma maa dɔw kun kan k'u denw n'u fɛnw ka kalantaw ni fɛnw labɛn sabula olu ka kalantaw ye kalo kura ye k'u y'o bɛɛ lajɛlen bɔ a ma. Amara an yɛrɛ fɛ yan o tile ale bɛ baara dɔ la nka an m'an bolo da kisɛ ka fɔlɔ wari dunna Mali école ko la dɛ wari dunna yɛrɛ nka an b'a to an ka papier minɛ an bolo la ŋunuŋunu an b'o to yen fɔlɔ nka fanga ka nin ɲɛ da tuguni kan dɛ u ka nin sɛgɛsɛgɛ u ka nin se fo a dan na. Amara an bɛ wulada in na taa jɔ a san finnen don ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn maa bɛ k'an dɛmɛ an ka panoko la k'a f'u ye k'u bɛɛ lajɛlen ma k'u ni cɛw ni baraji k'u bɛ ka fɛn o fɛn kɛ an bɛ k'a bɛɛ sɔrɔ n'Ala sɔnna a ma an na tila ka kimɛli sigi sen kan ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ko la cogo min na nin waati in na an b'a fɔ fana min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye u k'u hakili to Bamakɔ la. Bamakɔ ye Mali faaba de ye Bamakɔ ye mɔgɔw ɲɛjɔyɔrɔ de ye anw de ka mɔgɔw b'a fɔ yan n bɛ taa Abidjan n bɛ taa Dakar n bɛ taa yan fɛ an ka Bamakɔ dilan yan fana ka ɲɛ fɛn caman de bɛ an ka jamana kɔnɔ yan u ka n'u ɲɛ tugu u kan ɲɛmɔgɔya kɔrɔ de ko ka sariya gɛlɛnw k'olu labato bi n'i y'i kun bɔ ka Bamakɔ lajɛ i bɛ masaya segin Ala ma dɔw bɛ ɲɛmaaw la dɛ nka belebele ye anw yɛrɛ ye an k'a lajɛ dɔ kɛra ten dɛ anw da bɛ wali kumaw la don o don nka n'a fɔra an yɛrɛ k'an jogo yɛlɛma yan an dɛsɛlen don k'o kɛ o fana cɛ man ɲi dɛ k'i fo n'Ala sɔnna ma an tɛna sɛgɛn nin kuma in fɔli la an tɛna ɲinɛ fana an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna nɛgɛjuru sira bɛ yen pour que ka se ka dɛmɛw ci ka na an ka panneau la Amara ni panneau jɔra e yɛrɛ tɛna émission dɔ ta sa hali n'i bɛna les laboureurs de ces enfants ou bien au lac de le silence est grand ou bien c'est le silence est grand tout le reste est force ou avant faiblesse de aga tu avocat nous ngadi ko ngokuma ngosi de monsieur Keita lisere barla la ye cha aller de là qui joko tableau là wa que le pluriel du travail les mots en al parti sakana
monsieur o sɛbɛ yada kana ka bɔ fɛn na an y'a fɔ ɲɔgɔn ye koyi an ko travaux an y'a ale ma sɛbɛn ka bɔ a an fana y'an minnu kalalen don amiɲɔn kino donkɛ dudu ninnu olu kalanko fa b'olu la n ko an ka anglais monsieur nana don la ka dɔ sɔrɔ da la ko are you alone ko ayi ko alone tɛ ko alu don jaw kɔrɔ k'i kelen don wa k'an bɛ cɛ ala ka sini yir'an na.